ni ala ye mundi joma domina o itaye ni munu bana me munu be ni ala ko kan damne nolu ama damne nolu munu mana na kofe olu ban soro sirala donc amina damne ama damne folo me Cheikh Thiamé Aidara fo Sylvie ani émission ba ke 600 ani amega munu deme fisabilla donana atunana chien folo na furumso unana domina achama yu ye utume chogomina mais bi alhamdulillah rabbil alamin anga entretien kon la vraiment aya yira ko Cheikh Thiamé Aidara ka Thiamisine 75 ay baraba de keche ay no ya badi kai furumso ni natunga chani sangele at medese ka snogo bi obes nogo fa be yinere seliyeru ko furumso dimi baka bi angena na dimi yere ko avec moi refo chere alhamdulillah rabbil alamin ala fin chama kayal bi yamani no fe ay Cheikh Thiamé Aidara ay Thiamisine ayo ka jeno ay ayaka tabanyo ay amena siginga ndama ko la tugoni depuis nyendamra carte biométrique gol depuis anyan kanabo autorité uma neret ndado mo chama de ne wele ka foye ko aketa ika kuma kofe ko ministre de la sécurité ku yo communiquer OK donc vraiment albi ala kan son aklimana et ala et masara rahmanir rahim angala fo sona ka communiquer keo ne kumana kodo de kan muna ata nyini ko kodo folo sona ka communiquer ke keita ibola kumana nini be comme elle amène de dos anga se ka barake mo be boko kalama chogomina kono message chilanema ko bi ali bi franci ko ga franci njoni njenyo ndo a Johnny mega kuma nya foye tellement dabali bana ay wolili ke directement français ay wolili ke français ka ningali ke uko ko tiena ou ma équipement sur volo ko équipement te ordina nebina kana asimi élection te jago yae asimi élection de yato Ibrahim Baka Keita alaka hinala Ibeka élection do de ato ni malion koko trop c'est trop a élection organisée chogo ani munu ka victoire minenula anga sera sou modo bolo kadi doma munu ma gagner ko lu gaina munu gaina ko lu ma gagner ode nana ni manga en fo Ibeka bina asimi Alassane Dramane Ouattara, Nicolas Sarkozy, Choi, on a tué ONUCI, Niamore Côte d'Ivoire, Ani ONUCI, Ani Union Européenne, Ani Barack Obama. Au lieu de pression dans Laurent Gbagbo, Hakili Bala, dont tu me donnes Laurent Gbagbo, à Beninabi, Nenye galon tike mangina fe alakama, Nayi turunga galon ante yafama, Akaboka chienfo. Gbagbo Laurent. Donc tu me donnes Gbagbo Laurent à ton Sarkozy ka téléphone ta. Assimi au la main. Donc tu me donnes Barack Obama, Amérique président, Laurent Gbagbo ta ka appelle ta. OK là. Assimi élection te jago ya goy. Assimi Malion la main. Assimi élection organisée jago ya te. Na te be a te be. Aya nyini sedia o fait. Koka sanction wili c'est là où il faut kuta wili koka élection ke jagoyala ani élection tourna kanga koka ke ne hakili be élection dola Alassane Dramane Ouattara ka 3e mandat soni élection tunga ke abola kata France kata entretien nini ani petit nim fleni français ka président Langolo Dangadine Macron Kata ministra belakani Macron tumason Alassane Ouattara aye Ivoiron kan na folo d'État
ka lobbying ke. Bolloré au Kumana. Bouygues ou y'a dadouala. Sarkozy ou y'a dadouala. Olu bɛ de pression da Macron ka Macron Alassane reçoit. Mais y'a reçoit ni kan dɔ de. M'a fɛ Asimi ko kan de la main. Macron ko Alassane ti se ka kɛ président. Hali ni ye saga ta k'o kɛ candidat ye. Ni ye élection yuruku cogo min y'i diya. An b'o saga, an b'a fɔ n k'o de président Côte d'Ivoire. Donc Assimi, je veux que tu comprennes. Démocratie, nanzaro mago dengeli tanga démocratie là. Anga élection, a nyanao, a manyao, mumbu kono, olu nyabo de la. Assimi, élection organisée diagoyate. Assimi, élection à toy. Assimi, malion la dje. Assimi, malion kakumakana me. Encore enrôlement carte biométrique dernier délai. Ne m'a fini 31 mars. 31 mars qu'on a eu à la Tchè. Malien Mounoube français. Même si quand enrôlé qu'à Beni 31 mars. N'ta donné à la bano. Il va donc apparaître à la fois que machine à la Côte d'Ivoire à la main. Malien be jamana joli jola dien fantan nan bela. Malien jolbe Europe. Malien jolbe Amérique. Amérique est tabé. Élection organisée. Diago a les deux. Mais, mouna avec Diago, na condition be remplie là. Élection avec Diago. Mais na condition be ma remplie. Élection te Diago. Assimi Paul Kagame Rwanda président. Aye fangata aya sago ke Rwanda là. A sago amake ale Paul Kagame sago droit. Aye Rwanda blanc. Abe Rwanda blanc domina. Paul Kagame aya sena bolobet tike. Ka bo frage jamano la. Aye Rwanda bi bebe ka boli Rwanda no fe. Mogo pa Kagame menacé kunu ou bebe bolina no fe bi. Kuka jeno kuka barake. Assimi, élection organisée Diagoyate. Assimi, on n'est pas prêt pour aller aux élections. Mofo Kondumana. Niame Bi, Mina, docteur, grammairien, ministre d'État, ministre de l'administration territoriale, le colonel Abdoulaye Maïga mina dans candidat. Aye kumaka moufok dongo Nations Unies là. Aye partagé, je vous en prie. C'est le grand regard. Amina émission nous d'amener prochainement, c'est le grand. Ne vous en faites pas, je vais faire la traduction en français avec un français limpide, aussi clair que possible. Mais pour le moment, je parle à mes parents. Donc, permettez-moi de m'exprimer en Bambara. Le docteur grammairien, ministre d'État, ministre de l'administration territoriale, le colonel Abdoulaye Maïga. Ako domina tara Nations Unies la kapmani Mali Toré Assimi Kaya Maria Konlala. Ako ko Mali démocratie. Femme mina dila Mali kono. Jamana tobe Mali la djeka Mali negemine. Hey, Abdé a forêt, ne ma forêt. Mais c'est qui m'a gantoni. Ableko ako Mali démocratie bara meka ke diemina Mali negemine. Donc au Corée mouillé mo sitina fo anye ananga fenge chumna amadlan ka ben Malien saboma Mali bi se katanye chumina. Mais nango kame CEDEAO la mais Abdoulaye Maïga mfo Nations Unies la ateko yede. Nango kame Nations Unies la mais Abdoulaye Maïga mfo New York ateko yede. Nango kame Union Africaine la mais Abdoulaye Maïga mfo ateko yede. Nango kame Union Européenne la mais Abdoulaye Maïga mfo ateko yede. Assimi, qu'est-ce qu'il a dit pour lui? Anti-moro Diagoya, anti-moro Kele. Mais alliance son fitini muna, amak lani bedi. Écoutez bien ce que j'ai. Je reviens rapidement. Je disais tantôt que nous ne sommes pas prêts pour aller aux élections. Les élections sont une obligation démocratique, mais pas une exigence historique. L'exigence historique vient du fait que
Le peuple malien, étant un peuple souverain, décide par lui-même quand est-ce qu'il faut aller aux élections. Non par injonction, non par obligation, non par menace, non par chantage, mais parce que le peuple souverain aura décidé qu'il est temps d'aller aux élections. En ce moment-là, nous irons aux élections. Des élections propres, des élections équitables, des élections non contestables. Mais nous n'irons pas aux élections, sachant bien que nous n'avons pas rempli les conditions idoines pour aller à une élection juste, transparente, équitable. Nous ne devons pas aller aux élections parce que c'est une obligation de la CEDEAO. Nous n'irons pas aux élections parce que c'est une obligation des Nations Unies, parce que c'est une obligation de l'Union européenne, des Américains, de que sais-je encore. Nous irons à des élections parce que notre souveraineté est non négociable. Et étant donné que nous avons décidé de façon souveraine d'aller aux élections, nous irons aux élections parce que le peuple malien trouvera qu'il est temps d'aller aux élections. Monsieur Assimi Goïta, monsieur le président, monsieur le colonel, le peuple me dit de te dire qu'il n'est pas temps d'aller aux élections. Il y a des choses plus urgentes. La CEDEAO qui nous a punis, et c'est vous qui avez dit que c'était des sanctions inhumaines. Alors comment ceux qui nous ont imposé des sanctions inhumaines peuvent nous obliger à aller à une élection? Monsieur le président, c'est la question que je vous pose. Comment ceux qui nous ont imposé des sanctions illégales, illégitimes, inhumaines, jamais dans l'histoire de la CEDEAO, on a vu ce que le Mali a subi de la part de la CEDEAO par un autre État. Comment cette CEDEAO-là peut nous imposer un agenda? Oui, nous avons élaboré un chronogramme, mais le chronogramme n'est pas une parole biblique. Le chronogramme n'est pas une parole coranique. Le chronogramme n'est pas une révélation de Dieu pour dire que nous devons faire obligatoirement ce que le chronogramme dit. C'est le peuple souverain qui s'est prononcé. Et le peuple souverain dit au président, il n'est pas temps d'aller à des élections. Parce que nous avons des exigences qui ne sont pas encore réglées. Nous avons des situations que nous devons gérer. Pourquoi se précipiter? Parce que c'est la CEDEAO. Pourquoi se précipiter? Parce que c'est l'Union africaine. Qu'est-ce que la CEDEAO a fait pour le Mali? Je remercie le Premier ministre du Burkina Faso qui m'a rempli de joie, qui m'a honoré. Le Premier ministre du Burkina Faso, merci au Premier ministre du Burkina. 1000 fois merci au Premier ministre du Burkina qui a parlé avec la bénédiction du capitaine président. Il a dit le Burkina ira aux élections quand ce sera utile. Le Burkina ira aux élections quand ce sera le temps. Mais le Burkina n'ira pas aux élections parce qu'il y a un agenda de la CEDEAO, Union africaine, Nations unies. Parce que actuellement le Burkina se bat seul. Qui aide le Burkina? Personne. Qui aide le Mali? Personne. Alors pourquoi nous devons aller à des élections par rapport à un agenda d'une organisation qui ne nous a jamais soutenus? Qu'est-ce que la CEDEAO fait pour le Mali pour imposer? C'est quand vous donnez, vous imposez. Vous avez donné quoi? Parce que nous appartenons à la CEDEAO, n'est-ce pas? Et si nous sortons de la CEDEAO, monsieur le président Assimi Goïta, il est temps de quitter la CEDEAO. Il est temps de sortir de la CEDEAO. Alors, Paul Kagame n'a pas eu besoin de cette organisation sous-régionale. Paul Kagame s'est isolé pour développer le Rwanda. Aujourd'hui, le Rwanda en Afrique est un exemple, non seulement pour toute l'Afrique, mais pour le monde entier. Le Rwanda est un exemple. Paul Kagame, c'est un dictateur, je suis d'accord. Mais regardez ce qu'il a fait du Rwanda. C'est une fierté. C'est une fierté. Quand vous regardez le Rwanda, vous vous posez la question, est-ce que c'est réellement... Oui. Malgré qu'il c'est un dictateur, il a été le président de l'Union africaine en 2019. Alors, pourquoi cette précipitation? Monsieur le Président, il n'est pas temps d'aller aux élections parce que nous n'avons pas réglé les questions les plus urgentes. S'il s'agit de porter le message que nous ne sommes pas prêts, Monsieur le Président, nous pouvons porter le message partout où cela sera nécessaire, notre voix sera entendue. Pourquoi nous devons aller à des élections précipitées? Pour vivre encore. Parce que monsieur le président Assimi Goïta, les Occidentaux, leur plus grand souhait c'est quoi? C'est de nous pousser à aller à des élections capotées, des élections mélangées, des élections contestables.
Et c'est dans la cacophonie, dans le cafouillage, qu'ils, eux, ils tirent leur profit. Ça veut dire quoi? C'est en ce moment-là qu'ils commencent à voler nos ressources naturelles. Parce que c'est dans le chaos qu'eux, ils s'enrichissent. Dans le chaos. Parce que tant que nous, on comprendra que il faut un État propre, eux, ça ne les arrange pas. Mais il faut le cafouillage pour qu'ils puissent s'imposer. Voilà pourquoi les crises sont à répétition en Afrique. Pourquoi c'est seulement en Afrique qu'il y a des crises? Parce que l'Afrique, c'est le réservoir du monde entier. Notre continent, Dieu a béni l'Afrique. L'Afrique est un réservoir. Voilà pourquoi il y a les crises à répétition pour que leurs entreprises puissent survivre. Houphouët-Boigny l'a dit devant François Mitterrand. Imaginez un seul instant que l'Afrique coupe les liens avec l'Europe. Comment vous allez approvisionner vos entreprises? C'est parce qu'ils nous volent. C'est parce qu'ils nous volent. Parce qu'ils créent le chaos. C'est dans le chaos qu'ils s'en sortent. Comment c'est difficile de comprendre ça? Donc maintenant, continuez les partages. Donc, Abdoulaye Maïga a tout New York domina. Aïe moun de fort. A Congo Mali démocratie bina ke démocratie mouye ko djembe bina Mali negemine. Mais Mali démocratie c'est ka ke djembe negemine chogodi ni Mali de be to ka kuma la me olu ko mi Mali boke aw ni alache o kuma mfola New York nango kame tu CEDEAO ko kuma mfola New York nango kame CEDEAO sagoke kame Union africaine sagoke kame Union européenne sagoke kame américain sagoke Abdoulaye Maïga kuma mfo New York billahi lezi atekoyi abina ko lu sagode. Donc Abdoulaye Maïga mfo New York ni akanga koyi Assimi Goïta Malien avec Kolutade, ateka CEDEAO tay, ateka Union africaine tay, ateka Union européenne tay, ateka Nations unies tay, ateka américain tay, avec un Malien tade. Donc, nous de forces ça Nazarakana, moi Abdoulaye Maïga un discours donc, mais maka discours yoro kilindronta. À quoi la démocratie, il n'y aura pas le temps pour faire quoi? Il n'y a pas la place pour le troisième mandat. Qui encourage le troisième mandat? Qui encourage le troisième mandat? Sinon, les troisième mandats, ce sont les mêmes merdes qui veulent dire au Mali d'aller vite aux élections. Des gens comme Alassane Ouattara, qui a mis en faillite la Côte d'Ivoire, rappelez-vous, il y a 6 mois, 7 mois, 8 mois, voire 1 an. J'ai dit que la Côte d'Ivoire va aller en faillite. On ne m'a pas cru. On m'a insulté. On m'a injurié. Billahi, gloire à Allah. Billahi ta'ala ilayzi, je bénis Allah. Wallahi Allah, je te bénis. Je dis, vous allez m'insulter. Mais si réellement ce que je dis est vrai, que je suis un messager de Dieu, au lieu d'écouter le message, vous insultez le messager. Allah fera triompher la vérité chaque fois que Keïta sera dans la révélation. Aujourd'hui, allez et écoutez ce qu'on dit de ce que Ouattara a fait. Quand la carte de séjour a commencé, voilà, je suis étonné que des jeunes gens disent, ah, c'est maintenant, mais vous êtes en retard, les enfants qui sont sur les réseaux, qui crient. J'ai dit, attendez, le doyen a déjà fini de parler, Keïta a déjà dit ça, Keïta a parlé de ça il y a longtemps, c'est maintenant que Katina Koné parle de la crise, de la faillite, pardon, de l'État ivoirien, mais j'avais prédit cela. Il y a plus d'1 an, j'avais prédit que la Côte d'Ivoire ira en faillite. Avec le train d'Alassane Ouattara, qui vient toujours manipuler les Ivoiriens, il faut atteindre 70% du PIB. Selon l'UMOA, je dis la Côte d'Ivoire ira en faillite avant les 70%. Comment tu parles de 70%? Un pays qui est agricole, un pays qui n'est pas un pays, même pas semi-industriel. La Côte d'Ivoire n'est même pas semi-industrialisée. Je dis, mais comment tu peux parler de PIB qui tient compte des valeurs ajoutées par rapport aux industries? Mais la Côte d'Ivoire n'a combien d'industries que la Côte d'Ivoire a? Il a surendetté. J'ai dit la Côte d'Ivoire ira en faillite. On ne m'a pas écouté. Il y en a même qui m'ont insulté. Aujourd'hui, la carte de séjour est à combien? La carte de séjour a fait son retour en Côte d'Ivoire. Comme en 1990. Quand Oufoué était en faillite,
Comme le Ghana est en défaut de paiement, la Côte d'Ivoire est en défaut de paiement, la Côte d'Ivoire ne peut plus. Cas de séjour. Ce n'est pas fini. On augmente 50 000 francs sur ton salaire et puis on prélève 100 000 francs après. 50 000 francs, Ouattara a donné, il se vante avec. Mais les taxes qui ont été ajoutées prélèvent 75 à 100 000 francs. Donc tu payes plus. C'est-à-dire que l'argent qu'on a mis, non seulement tu récupères ça à travers les taxes fictives, mais tu payes encore plus. J'avais prédit tout ça. Est-ce qu'on m'a écouté? Pas du tout. On m'a insulté, on m'a injurié. Aujourd'hui, la Côte d'Ivoire est en faillite. Quand je dis en faillite, je suis au sérieux. Ça va commencer. Ça va commencer. Donc, Minango, Alassane Ouattara, Bina Djamanan Bla Segeli, quand on est Doya. Ni Allah Tala Massa Sonama. Ma fongone, mon menene ko, mon métier, mon alaka chirido. Nene ko fait me bonda, ala de bar donda. Ayene nenio, amane nenio, wallahi. Ngo abaya nyena. Moi, je dis pour moi, ne une fois d'eau. Beya Sago Forma. Mais puis, vous n'avez qu'à faire 4 séjours d'amener la Côte d'Ivoire. Ouattara, tu connais où? Depuis Ouattara, d'accord, domina, quand Européens, tu sais qu'il faut aller baka cacao faire le chocolat, il va faire quitter un débat. Il m'a fait il faut le quoi. Aujourd'hui, la Côte d'Ivoire est en situation difficile. Difficile et difficile. Il y a d'amener toi là. Quand de séjours de l'intérêt. Parce qu'il y a que d'abord, au critique qui fait des cacao sans tout. Il y a pas faire. Il y a Poutine neni. Et c'est quand Poutine fait tout ça. Il y a que Poutine défendu, fait table, war table, c'est taille. Comme Mali bika tout Poutine go full. Il y a pas Poutine. Où c'est qu'il a eu là. Aujourd'hui, c'est comment? Anyagami Macron pour Macron c'est qu'il faut que c'était Macron. On est la dominante pour on est Alassane Kodongo do Kabi Mali attaqué go wallahi ado. On pourquoi me doit là asmi meta temi pala kono Abidjan. Amanda Mochama Mandala, Mo Warte Alassane Boulouka Garke ou Keliflana, à Dalme Macron, à Sefreti Makoreka, Fokabe Alassane financé. Mohamadanga Kumanado, Biavec a tien famille à Dononia. On me mani hakilide, on me fait la guerre. Femme comme nous bena. Au minimum 6 mois en avance, 1 an, à Makumafo. Naya Ja Aydala, Naya Jakanadala, la balati. Alassane Merom Nabi, Alassane avait quoi la kaka se malima. Allez ka koule ka cas de séjour d'eau. Asimi ma trompé quel franc impôt foi dégueulé ka. Allez ni boubou, you franc nyonga ka asimi doya, ka sugar doya, ka transition doya, mais bi. Malibi ka munike. Cas de séjour be malikono. Malibi ka kelke minon sam dongolo. Ameka Malion beka dese ka Dominicain. Malion beka genga buka sokono. Abdila ka meko asimi Malien do genko buka sochiwa. Na mina yoroni mina ko bengali beka ke asima fo esidaka. Aya ko jo fuka ta nyanyini ka do. Mogon be hine fantan la, mogon be hine décevateur la, mogon be hine alabo tiki ka fanga de hirwa. Alassane abe mogon ka sochi. Mogon beta shika e kabru dongono. Do yere jigina kabru dongono. Do beka kalage kabru dongono. O jamana de koko war bubulo katme malika ama bauma wa sonoma. Mais Assimi abe silama au fede. Assimi abe décevateur au fede. Assimi c'était mouné abi joji yakorode. Alassane be muneke Bengali ali kosana tonanya yo tarabo genga buka sokono kuba sochi. Alors jamana koteo munu be jamana kuna oluka koredo. Jamana koteo munu be ka jamana mara oluka koredo. Jamana koteo munu be ka ala fle ka sinama fle ka décevateur laje ka setemune ko laje o koredo. Faut que ta dien wuli Alassane tise ka se Assimi Goïta ka samara sengor jukoro parce que Assimi dani fembe ayi dani horoyen ayi dani islameye ayi dani hine ayi dani kanouye ayi dani jamana barachogoy et de koko PhD bibolo et choroba plus de 80 ans nie ka barata kabolo PhD d'Assimi bolo odi ato ma fo président Assimi ibe siram ga toaka président Assimi élection kuma massé président Assimi élection koni au boy ka agenda koro président Assimi malien ka ko nyene bo folo no bolay mina mu de foto ko ni mo chamaye chogalier gaw chogal tala projet ba lancé là mo chama danoma
mais posogal tara ko juman la gaw nsigila ka jatimine ke ngonga shiri poupette mango poupette nsigila kala je mais albi mani wasa so abenya ngo donne bina bo au moins bintina ndalo ola au moins mise fo ni tinga analyse yabe wasake ne dado rote tuni mais nsigila kala je ma famille ribake ngome ato angan dado sugal ga gaw tagala. Pourquoi il allait à Gao? C'est un voyage purement stratégique, politiquement inspiré, historiquement sans reproche. On se rappelle encore un certain Moussa Mara qui allait à Kidal. On a vu ce qui s'est passé. Avec un pouvoir démocratiquement élu. Je vous en prie. Monsieur le président Assimi Goïta, vous commencez à comprendre pourquoi je dis. C'est pourquoi j'ai dit, monsieur le président, ce n'est pas une obligation d'aller à ces élections-là. Ce n'est pas une obligation. Moussa Mara est allé pendant que Ibeka était démocratiquement élu. Un certain Moussa Mara s'est rendu à Kidal. Nous connaissons la suite. Nous avons vu ce qui s'est passé. Voilà aujourd'hui le Premier ministre Shogel, un pouvoir de transition, un pouvoir militaire qui a pris le pouvoir par un coup d'État. Appelons les choses par leur nom, ne soyons pas complexés. On a pris le pouvoir parce que je fais partie de ce pouvoir-là. On a pris le pouvoir et la force avec l'aide de la population. Mais il allait à Kidal, il allait à Gao. On a vu ce qui s'est passé. C'est pourquoi j'ai dit une fois, si Assimi Goïta décide de rentrer à Kidal, avant l'appel du musée, il va prendre son premier, premier mission. Regardez ce qui s'est passé. Parce qu'il faut situer les situations dans leur contexte. C'est le grand regard. Donc, Amanda Mara Bella, mais à Bébé Glan qui a dit Auma, Bébé Nirota. Faut être Yarami. Ame beaucoup de voir do Mali kono ka goshili ke kata Burkina ka singana Mali kono ka goshili ke kata Union africaine ka singana ka goshili ke kata Burkina ka na ka goshili foi a bebe ke fin de l'année nyuma mune ke la anga jatimine mui mulube pangawolo kila ko semawa azawarwa yorojmani utunga azawar ko Kidal Gao, Tombouctou, ni Mafli. Au bas de Fralion, au lieu d'Azawadi, ni à plein de l'eau. Anya, Nyanga Kalakalo, Moro Makame, Koni Maliko Kabe Fenge, à Dona, ou à Tito Fomoe, Nita et Kalamayato. Allega histoire, allega situation donne nous. Moulube Kalokalo Kumala, nous et Chey. Au Kakuma Foka Djea. C'est pourquoi ma foi, John avait fait un autre Nia Irana, ini moro metama et machumi ni boafié. Moro itamanyono, moro ijanyono, moro ifurunyono, moro ibaragagnono. Kalo moro munu de la ke rebellué, mune marfata malikama, ne hine kalula. Olu ban sengoro kalo la kan nga kan fo bita plateau kaka glomikani kumalangolo sugu be fo mo mana to la me do mana fo ku bene wele ku ya meta boya ka ala kama ya re bunya ka fendo la me fendo be ala de glomikan ibe la me mun be mun fo Mali azawad ayat munu ba fu yire ma ku ya azawadi ayu ka territoire ta kalaje yoroj mani shogal tala yorom na ngubu ka azawadi kono Tombouctou ta kono Gao ta kono est-ce Kidal kele de Azawade Kidal kele de ou yeni yoro saba de fo ne mafri mais bi shogal tala rojma shogal tala yoro mina atara yira Mali e kele Mali te fara ni farali kobe munu kono e u kasaraga bo atnake sabana e flana safurle Atara a message de chi rebelle langolo munuma kuyu fara nyonga
aw y'a fara ɲɔgɔn kan ka mun de kɛ aw y'a fara ɲɔgɔn kan o aw farali ɲɔgɔn kan o aw ka domaine d'activité aw ka mouvement aw y'a fara ɲɔgɔn kan hali Kidali yɔrɔ kunkurunin dɔ de bɛ yen aw y'a fara ɲɔgɔn kan yen Nassimi ko k'a bɛ yen kɛ Buguri ye bilahi a bɛ to Mali kɔnɔ ka ordre di jeti bɛ wuli su na bɛ a b'a yɔrɔ kɛ Buguri ye hali aw nɔ tɛ yen Nassimi ko k'a bɛ tasuma da o kan a sigini a n'a ye ordre di Sadio Ba drone bɛ wuli dɔrɔn ka tasuma da o kan hali avion yɛrɛ tɛ ne ko jeti drone bɛ wuli ka tasuma da o kan Kidali t'a bolo tuguni yɔrɔ kunkurunin dɔ de b'aw bolo k'aw farala ɲɔgɔn kan aw kana dan farali ɲɔgɔn kan dɛ a ye fɛn wɛrɛ kɛ min ka jugu n'o ye aw rebelle ninnu n'aw m'aw fara ɲɔgɔn kan an bɛ pogo d'aw la n'aw m'aw fara ɲɔgɔn kan an bɛ Maliko nege bɔ n'aw m'aw fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa wɛrɛ ɲini a ye malobaliya dabila k'aw fara ɲɔgɔn kan jamana nin fo ka taa diɲɛ wuli a tɛ wuli fo ka taa diɲɛ wuli a tɛ fara Ala ye nin kɛ Mali garijɛgɛ Mali bɛ to nin kɔnɔ Choguel Talla a y'o message de ci u ma aw bɛ kalo mun na a ye nin dabila an t'a la dɛ a donna ta dɛ Mali bɛ taa Choguel a ma kuma dɛ mais Choguel taalen a y'a yira u la ko a ka Azawadi nin aw ta tɛ tuguni Azawadi ko o banna Mali premier ministre ka taa Gao c'est un symbole fort c'est un signal fort c'est un message aussi a ye ci fana lase a kan ka se yɔrɔ min na minnu bɛ ka kun dɛngɛ a ye ci lase minnu bɛ ka kun su a ye ci lase minnu yɛrɛ tɛ ko kalama a ye ci lase bɛɛ y'i nin yɔrɔ ta Choguel ka présence la i b'a dɔn politique kɔnɔ fɛn bɛɛ tɛ fɔ quoi geste dɔw bɛ yen c'est un message le fait que Choguel taara Gao o ye fɛn belebeleba de ye Mali bolo a kɛla kunnawoloba de parce que an ka premier ministre dɔ y'u fori ka taa Kidali a labanna cogo min na an bɛɛ bɔra o kalama mais ale taara Gao mun de bɔra la hali sɛ ma wuli ka bɔ a fan kan a y'o de fɔ a ko n dontɔ la n ye fɛn ye n ye bɛɛ ye ɲɔgɔn kan Choguel yɛrɛ ka taali Gao ni Choguel yɛrɛ ɲininka ale bɛ dan mun ma ale ka taali Gao tɛmɛn'o kan faamuyali bonyana ka tɛmɛ o kan parce que a ye message dɔ de ci ninnu ma a ka présence a ye message de ci u ma a y'a fara ɲɔgɔn kan aw ka Azawadi n'a bɛ taa min se jumɛn bɛ aw ye bi aw kana dan farali ɲɔgɔn kan dɛ a ye fɛn wɛrɛ kɛ min t'o ye hinɛ ani jateminɛ de kama Asimi tɛ ka fɛn fɔ basigi ani jateminɛ de kuma o de y'a to Asimi tɛ ka fɛn fɔ mais an bɛ docteur Choguel ko k'ala Mayiga fo parce que a taara a ye projet baw kuma kɛ Gao o dɔrɔn tɛ a taara a y'a yira ko Gao bɛ Mali kɔnɔ Gao tɛ bɔ Mali la Tombouctou tɛ bɔ Mali la Kidali tɛ bɔ Mali la nin bɛɛ ye Mali kelen de ye anw bɛ pan ka woloki la a y'aw fara ɲɔgɔn kan an ka bɛn an ka jamana dilan ɲɔgɔn fɛ n'aw ko k'a bɛ bɔ ni sira wɛrɛ ye a da man d'aw la parce que sɔni Choguel ka taa mun de kɛra Sadio taara bɔ yen fɔlɔ Sadio taara k'a bɛ taa visite la ko ka taa sɔrɔsiw lajɛ mais o dɔrɔn tɛ o sɔni Choguel ka taa dispositif dɔ de tun bɛ yen walahi terroriste fɛn fɛn ye a ye kɔnɔburu bila u bɛɛ la u ye dispositif dɔ de bila en place k'a yira u la parce que n'a fɔra ko Choguel bɛ taa a bɛ aw ɲɛna aw ye Choguel ka image dɔrɔn de ye o mais mun kɛla kɔfɛ caméra ma mun yira da ma maga minnu la ne bɛna o kuma kunkurunin dɔrɔn de fɔ aw ye kɛlɛkɛminɛn taara Gao kɛlɛkɛminɛn tun bɛ yen ka Gao minɛ k'a fermer terroristes ye espion bila ka na u ye fɛn ye u ko subhanallah n'an m'an yɛrɛ fɛ ala an kana gɛrɛ ye parce que n'an ye erreur dɔrɔn kɛ an si bɛ tunu Choguel ka présence démonstration fitinin dɔrɔn de kɛla ka fɛn yira o la donc o de y'a to dulɔmina ni kalokalokanw bɛ tɛmɛ plateau langolo kan ka kuma langolo fɔ a y'olu to yɛrɛ ma anw bɛ ko dɔn an bɛ ko kalama Keita ma deli ka taa Diripa la tile kelen ka kuma ni Diripa mɔgɔ si ye mais Keita ka kuma bilahi mɔgɔ ka dɔgɔ Diripa la min b'a fɔ ko tiɲɛ de kelen t'a la parce que u b'u yɛrɛ ɲininka a bɛ nin dɔn cogo di ne ta ye ala ta de ala de bɛ ne ta di ne ma minnu bɛ Diripa ka fɛnw ta ka kuma olu bɛ yen o mais minnu bɛ kuma ni hakili ye Diripa yɛrɛ b'a dɔn an b'a d'u ma mais a tigilamɔgɔ a bɛ fɛn kalama Keita ta o de ye o disposition mun tala ka Choguel ka arrivée préparée ka Choguel ka tagali préparée ka Choguel ka tagali labɛn mɔgɔ mɔgɔ n'i b'i yɛrɛ kama n'i ko k'i ye rebelle n'i ye terroriste u b'a dɔn ko fɛn bɛ yen n'u y'u farati u si bɛ latunu u bɛɛ donna tu kɔnɔ u bɛɛ donna tu kɔnɔ donc n ka m'o de ma o ye Choguel ka message filanan de a ma kuma a ma fɔ mais ɲɛ da l'a kan donc
Choguel ka taali a ye fɛn caman de basigi a ye u b'a dɔn sisan Mali se min parce que o tuma da la kan ka autorité dɔ bɛ se ka taa o de y'a to tun b'u ka pan ka woloki la an tɛ sɔn dɛ an bɛ bɔ accord la dɛ an b'a dun tan an b'a bɔ tan c'est rentré là c'est sorti comme ça Choguel ma taa ni kan fila ye o ani Wage taara ɲɔgɔn fɛ o mais Choguel ka yeli ye u b'a dɔn fɛn dɔ de bɛ yen u b'a dɔn Choguel ma taa Ganza Choguel taara ka taa projet lancer a taara a ye sira ɲini Asimi fɛ Asimi ko taa mais a ko i jɔ sɔnni ka taa Sadio e ka taa mun bɛ a ye taa Gawo préparer sɔnni Choguel ka se yen donc nin n'a ɲɔgɔnna ninnu maliyɛnw ne b'a ɲini aw fɛ dɔrɔn fili bɛ se ka kɛ baara kɔnɔna la mais k'a fɔ k'u tɛ jamana fɛ o tɛ k'a fɔ k'u t'u ka baara dɔn o tɛ fili min de don fɔ ka bɛn bɛ k'a la faamuyali bɛ sɔrɔ a kɔnɔna la sinon ne bɔra don min na ka biométrie ko kuma fɔ o kɔfɛ u bɔra communiqué kɛla mais en réalité bon i tɛ se ka jigin ministre la parce que dɔw de y'a bon a ko kɛla cogo min na a kɛla mais sinon en réalité jateminɛ ye mun ye ka baara kɛ k'a ban an ka se ka élection organiser ne bɛ se ka mun fɔ Asimi ye n bɛ se ka mun fɔ Choguel ye n bɛ se ka mun fɔ Maïga ye n bɛ se ka mun fɔ sécurité ministre ye c'est-à-dire que pour le moment an k'an cɛsiri fɛn dɔ la maliyɛnw bɛ se k'u ka biométrie sɔrɔ cogo min na an ka taa dɔɔnin dɔɔnin an ka taa n'an ka rythme ye parce que mɔgɔ caman bɛ yen u tɛ nin ko kalama dɔw donna internet la donc n ye site ko kuma fɔ an balima dɔ ye message ci ne ma a donna site kɔnɔ k'a ka enregistrement n'a ka fɛn bɛɛ kɛ ka rendez-vous dira ma site kan a taalen u ko ko minɛn tɛ yen mais minɛn tɛ yen mun na aw bɛ site dayɛlɛ o fili m'a fɛ ministre k'o faamuya site kan ni taara o ye de ale sera dɛ ale ta dayɛlɛ la a taara u ko ko minɛn tɛ yen an b'o fɔ bugu k'a faamuya o kɔfɛ Amérique nin ye ne yɛrɛ dɔnbaga an bɛ tan ɲɔgɔn bolo ale donna site kɔnɔ k'a cɛsiri fo ka taa dɛsɛ a yɛrɛ ye site haramuya site ma se ka taa yɔrɔ si mais o bɛ faamuya site créé la mais ni bɛ taa sɔrɔ u ka baara ma daminɛ donc comme baara ma daminɛ site tɛ se ka taa ni yɔrɔ si donc site bloqué la ale yɛrɛ donna k'a sen n'a bolo k'a bɛɛ kɛ a dɛsɛla parce que site bloqué la ale ma se ka taa yɔrɔ si a ko Keita m'a faamuya n donna k'an sen ni bolo bɛɛ don ma se ka foyi dengeli kɛ site la ne ta tɛ problème ye parce que ne welela ko n ka taa ne bɛ taa ministère yɛrɛ de la ko n ka taa n ka fɛn n ka biométrique bɛ dilan ka di ne ma o ye privilège de ye mais sɔn ne ka taa ne b'a fɛ ne parce que diɲɛlatigɛ la n'i bɛ baara o baara kɛ i kana kɛ hɔrɔnkolo ye quoi baara kɔnɔna la baara kɛ ka ɲɛ ne bɛ taa sisan ne bɛ n ka carte bɔ sisan ka yira la n ye n ka carte sɔrɔ a ye taa aw bɛ ka carte kɛ non ne bɛ aw de ka kɛlɛ kɛ fɔlɔ n'aw ta ɲɛnabɔra don min na n b'a dɔn maliyɛn caman y'a ka carte sɔrɔ ne bɛ taa parce que hali bi ni ne tun t'a la bilahi ne ka carte tun bɛ dilan ka di yan ne t'a la mais n tɛna fɔ cogo min de don hali ni ne taara et puis ne bɛ taa yɔrɔ min fana la o yɔrɔ fɔra ne ko ne ka taa n ka carte bɛ dilan ka di yan yɔrɔnin kelen mais nafa jumɛn b'o la ne kelen ka n ka carte sɔrɔ carte t'aw bolo o kɔrɔ de ko ne bɛ ka aw nɛgɛ o kɔrɔ de ko ne ɲɛ bɛ n yɛrɛ kelen de la ne ɲɛ t'aw la mais ne b'a fɛ aw ka carte sɔrɔ ni aw y'a ta sɔrɔ k'a dɔn ko maliyɛn caman y'a sɔrɔ bɛɛ tɛ se ka sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ dɛ mais k'a dɔn ko maliyɛn caman y'a sɔrɔ o dugusɛjɛ ne bɛ taa n ka carte ko la ne ma kɔrɔtɔ ne b'aw ka kɛlɛ de la sinon ni ne de don ne ni ala cɛ ne ta bɛ sɔrɔ walahi a bɛ sɔrɔ mais ne b'aw ka kɛlɛ de la ne bɛ aw ka ko de la aw ka taa ka ɲɛnabɔ o de y'a to n b'a fɔ Asimi ma Abdoulaye Maïga ye mun fɔ New York an ka t'o kɔ Abdoulaye Maïga ko Mali démocratie bɛɛ bɛ Mali lajɛ ka Mali nege minɛ donc an k'a kɛ k'a bɛn an yɛrɛ ma an kana kɛ parce que mɔgɔw ko k'an k'a kɛ an kana kɛ mɔgɔ sago ye mais an y'a kɛ mun bɛ lakɔrɔtali ni fɛn kɛ anw yɛrɛ ye anw yɛrɛ fɔlɔ an ka hɛrɛ bɛ mun na an ka nafa bɛ mun na démocratie min de don k'a fɔ ko nin maliyɛnw yɛrɛ ka démocratie u y'a dilan ka bɛn u yɛrɛ ma mais mɔgɔ wɛrɛ ka démocratie dilanni ka n'aw fɔ k'an b'o kɛ jagoya an ka jamana kɔnɔ an ka n'o kɛ la Asimi n'an y'o kɛ an ka souveraineté ko kuma fili b'a la n'an y'o kɛ an ka choix stratégique ko fili b'a la n'an y'o kɛ intérêt vitaux population ko la fili b'a la nin ye ninnu ka démocratie dilanni de ka na anw tɛ se k'a fɔ k'an b'an toro ka jagoya la
Japonais yu ka démocratie de la kakou sakoy. Américains yu ka démocratie de la kakou sakoy. Amérique élection be ka chogori. Ni élection be Amérique. Abe on yana quand même voter mieux au terrain. Nato do mo foyer ko dia ka no bala. Amérique élection ani djiechi élection tekele. Amérique élection be ka chogori. Candidat mana ka campagne ke jama be boka élection ke. C'est ça état au début la djé. État Sani et Guyana, comme ça, et Guyana New York, il gagne à Washington, il gagne à Texas, il gagne à Philadelphie. Au ticket président est là. C'est ça, fin d'obé avec follement grand électeur. Au lieu de l'éléction. Élection back of it, jamana ka élection back of it, grand électeur au final depuis n'a qu'à voter que ça, qu'à faut, MC qu'à vote populaire gagné, mais grand électeur tout son il a. Est-ce qu'il y a un famille là? Il sait qu'un vote populaire gagné, mais grand électeur va faire un tesson. Nous le coûtons son droit et que président. Donc, état benaka grand électeur de nous. Où il y a américain qui a système. On dit djéchita tekele. Alors pourquoi le système ouert à kubo djabouya anka? Mais on regarde la question. Système du monde est bien en. On sait qu'à tani sera du monde. Sera du monde est bien en. Sera du monde ba to mangana ngolo be bon anga jamana kono. Sera du monde ba to ni beke. Alassane Ouattara chokoroba sans bichigi aniko. Ama chokoroba yi djabouya ka troisième mandat ke qui sigi ka ivoiron la djeka garantie. Allez me ko koni deux mandats que c'est bon. Aya faut babo le rama deux mandats ça suffit. Tu n'as pas mais allez la tourner na faire troisième mandat là. Parce que Ani Macron benala. C'est pourquoi nous, on n'est pas obligé de faire comme eux. En la démocratie de l'anka ben en yerema. Nous ne ben malion. Malion, femme ben nat nani mangani. Politiciens koro ferrelu, nous n'avons pas dégueulé tout dans la cana. Nous, mais c'est quoi là au Gabon qui a maladie. Donc, il y aurait le gouverneur de l'eau, le préfet de police de district de Bamako, Ria Djaoula, Kafoko, avait manifestation interdite. Ou quand il y a maladie, de quoi ils sont capables de manier le gouverneur ni préfet au fait. Nous, on coupe couteau ça. Parce que le fait qu'on nous a empêché, abna kunyenako absali ina fo fanga besira mais au Gabon ayake ala kama autorité nous coupe boya au Gabon ayato Gabon quand tout est là malheur laissez les sortir ils vont s'humilier nous voilà on ferait un temps organisé au café tiens bedon nous voilà on bebo on ferait un appel lancé Malion Gabon on va voir tiens bedon fait bedon. C'est sur le terrain qu'on voit, donc, en effet, au lutter, c'est-à-dire gouverneur ou bien préfet de nous, c'est-à-dire qu'à Fokoube ou qu'à manifestation interdite. Non, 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 ils n'ont qu'à les laisser. Ils n'ont qu'à les laisser. On va s'affronter sur le terrain. Alors, non, voilà, l'Union africaine, parce qu'il y a fait un manga, il y avait fait un natural. Il y a une CDAO qui a sanction, ou les CDAO, donc, monsieur le président, il y a une sanction qui est mais on va faire qu'à obliger en cas et pour les sanctions pour la tournée CDAO 6 ans quand on a dit que voyager CDAO espace quoi Mali la Guinée ani la Guinée Mali la Guinée Burkina pardon quand on a voyager CDAO quoi là mais Béa Idriss Déby Union africaine ga ñoŋoye la ambeyaye avec qui ka yala Union africaine ani président de l'Union si comme il a été démocratiquement élu. Bon, monsieur le président Assimi Goïta, ni CEDEAO koko anga sanction te wuli, ne fait au tekele yo. CEDEAO ya fo, ou CEDEAO ka feni. Mais Mali fene de ba ira CEDEAO là. Comment au côté problème ta la nyame, ça nous convient absolument pas de problème. Mali Betanaka Malima. Je répète, monsieur le président, n'allons pas à des élections. N'allons pas à des élections parce que c'est la CEDEAO qui demande. N'allons pas à des élections pour faire plaisir aux Nations Unies, pour faire plaisir à l'Union africaine, l'Union européenne, les Américains. Allons à des élections justes quand ce sera le moment. Allons à des élections quand le Mali sera prêt. N'allons pas à des élections précipitées. Parce que Messiga Katouni, Abdoulaye Maïga New York, il dit que la démocratie malienne sera l'une des meilleures démocraties au monde.
Ce n'est pas en faisant des élections précipitées. Ce n'est pas en faisant la volonté de la CEDEAO. Ce n'est pas en faisant la volonté de l'Union africaine, l'Union européenne, les Américains qu'on va pouvoir construire cette démocratie qui sera enviée dans le monde. Pas du tout. Jamais cela n'arrivera. Abdoulaye Moufoko, Djia, Ikome. On va doucement mais sûrement. Pas des élections précipitées. Parce que, Moufo, Nango ama fait ka koi. Ame jatimine barike anga barata kabola. Nanga na CEDEAO sagoke, ka Union africaine sagoke. Wallahi Abdoulaye Moufo, pourquoi t'as dit où il là tige malien. Ça veut dire que anye malien Java. Ça veut dire que anye malifini. Ça veut dire que anye malin nenga bla sirala amba no siram tise kanye. Antise kata ni élection na Djabou yala. Moi je dis en mettant l'état ka beka carte biométrique au moins 80% des Maliens il faut que nous y carte sur mamina en mettant à élection et c'est pas tout. Nanyanye on a maîtrisé la sécurité à un certain niveau. Ce gars là c'est un premier test d'abord par rapport à la sécurité. Ce gars tani ou est test de tourner kai. Le fait que ce gars Gao c'est un test de sécurité. Comment le Mali peut maîtriser la sécurité dans le nord? Parce que Bekoko Barkan Talaka tiena en bolo. Mais le fait que Choguel soit allé à Gao, c'est une preuve que tout ça, tous ces narratifs-là à Bengalo. Ça veut dire que le Mali maîtrise le nord. Ça veut dire que les Fama maîtrisent le nord. Ça veut dire que Assimi maîtrise le pays. Mais en me donne Faronko, en te corto kata élection là. En Tara Gao, c'est bon. Il faut qu'on gère la question de Kidal. Sonagata élection, on gère la question de Kidal. Kaka Tchorobela. Kaka Tchorobela. Carte biométrique, la solution sur là. Quand Coréen Fako, la solution sur là. En ce moment-là, le Mali décide en ta élection là. Parti politique ou coup pas à Woloki. Ou quand nègre nous yina. Mali yo nous ferons comme quoi. Donc, on a la possibilité d'ouma pour faire des hommes importants. Mali on tlala nous n'a pas. Au corps de comme tout non fait. Comment corps il veut me faire ça va sur le non fait. Mais Malien tlalou là. Malien yo nous black fait. Malien tlalou là. Malien beka out de la dje Assimi, Malien beka de la dje Shogel, Malien beka out de la dje Maïga, Malien beka out de la dje. Malien nous rappelle toujours à comment bebo out d'akono ani baratakabolo. Malien be out la djanori. Politicien koron nous Malien you la djanori. Comment bebo d'akono ani baratakabolo kelete. Akana ko nyonay. Ouye galon tige Malien yo. Ouye Malien do fili kono. Ouye Malien na wuri dom na kante so clara tunu ka pour sou ni fond là-bas. Au Mali d'Ingelo Kama, mais le Mali se souvient de ces hommes véreux, de ces menteurs, de ces politiciens crasseux, de ces manipulateurs, de ces corrompus, de ces voleurs pour la plupart. Le Mali se souvient. Ils n'ont jamais dit la vérité. Ils ont trahi le peuple. Ils ont induit le peuple en erreur. Donc, Mali on l'a justice. Jusqu'à présent, Abemou font Abekam Kodeke. Amani a fait Agato Siraka. Encore quand la démocratie de là, la démocratie c'est qu'à là en commettant des erreurs. Erreur ibekere, mais erreur d'obé qui tout côté erreur et tout oui ya d'abord kama. Ces politiciens là, ils sont finis. Ils n'ont plus le mot à dire au Mali. L'élection qu'elle a bi, allez nous allons bobo tout nous aussi te gagner. Allons bobo te gagner. Almi cheb la nous n'y cheb ou bâti ou rêver bon de goumna. Donc nous mentons à moshi bois diaga. En mettant doucement. Nous cocoutons son ou c'est mon au camo là dit. Nous y en dessous bois mais jamana don la beaucoup du josera. C'est aussi simple que ça. Ce n'est pas compliqué. Monsieur le Président, il n'est pas temps d'aller à des élections précipitées. Il n'est pas temps d'aller à des élections parce que c'est la CEDEAO, parce que c'est l'Union africaine, parce que c'est les Nations unies. Le Mali finance ces élections. Il peut voir un boy pour il s'agit de poche qu'on a ah ni mon horaire de poche qu'on a les sabots de béla donc au cas où au cas garder on y a pas une élection au Gazare. La CEDEAO fait quoi pour le Mali? Ni ka douce ni ka fait sous bête ko boire la CEDEAO fait quoi pour nous? Obeka mouné kani ou y'en devenir mouné ou il a tombé Burkina premier ministre fou que CEDEAO est mouné. Union africaine est mondiale. Burkina se bat seul, donc Burkina n'a pas d'élection organisée quand ce sera le moment. Où y est
chronogramme me dit, Alassane Dramane Ouattara, je prends l'exemple sur lui toujours. Alassane Dramane Ouattara, Emmanuel Macron, au lieu d'engager on doit prendre un seul, où il y a un programme fait présenter. Est-ce qu'Alassane a réalisé tous les programmes? Alassane Ko, logement pour tous les Ivoiriens, c'est la Kakawa. C'est un menteur. Alassane Koko, la capitale sera transformée à Yamoussoukro. À troisième mandat, Adbi, à Kelawa, à Maké. Il a réussi à. La capitale, ce n'est pas toujours Abidjan. Il a fait construire un palais personnel pour lui-même, alors qu'il aurait investi sur cet argent. Il aurait dû investir sur cet argent à Yamoussoukro. Au Kelawa, à Maké. Logement pour tous les Ivoiriens. Au contraire, Ivoiriens Mekachi, Cameroun là. Voilà un président qui n'a rien fait, qui a surendetter le pays. Aujourd'hui, voilà les conséquences. Donc, si lui-même il n'a pas pu respecter son agenda, alors pourquoi le Mali obligatoirement doit respecter son agenda? Pourquoi? Pourquoi? Emmanuel Macron a fait fort à cela qu'a Manikala. Bazoum à cela qu'a Mounike. Nana Ado Akufo à cela qu'a Mounike. Je ne parle pas du voyou rebelle vendeur de drogue ou Marou Ambalo Sissoko. Il a pu réaliser quoi dans son pays? Macky Sall a fait fort. Finalement, Sénégal on a bois Kalawa pour déjà terrain avec galon terrain dans le train n'appartient pas au Sénégal. Train des Sénégal c'est pour la France. Ou bien galon ils ont tous personne n'a respecté son agenda. Alors pourquoi c'est le Mali on va imposer de respecter son chronogramme? Mouna. Au lieu qu'un chronogramme respecté. Où il y a une campagne qui a fait où il y a Beba Straffer. Monsieur le Président, voilà des exemples. N'allez pas à des élections précipitées. Ils ont obligé Laurent Gbagbo. Quand il y a une élection, là, à la fin, Gbagbo s'est trouvé où? À la haie. À tout fois, il a fait confiance aux Nations Unies. Il a fait confiance aux institutions. Il est parti. Il a perdu. Alors que ces élections, il avait gagné. Mais Ouya Nyangamikou n'a pas gagné. Kapatouni Kamine Katana et la haine. Monsieur Assimi, le Mali n'a pas besoin de ça. Élection précipitée, on va se retrouver avec les terroristes sur le dos. Quand la contestation va commencer, les terroristes vont rentrer dans la danse. Quand la contestation va commencer, les rebelles vont rentrer dans la danse. Monsieur le Président, on n'est pas encore prêt pour ça. On n'est pas prêt pour ça. On y a des gens on y a ou t'as fait mon gafo on bafo. Abou y a des gens kalama on bofo. Élection nyami de binani mangai jamana kono. Jamana mbeka terroristes kele ani rebelles. Ni protestation ni contestation d'amanana. Est-ce que ce ne sera pas le retour à la case de départ, Monsieur le Président?